entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Biye tɛnɛ novembre kalo tile 25 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka folibaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sangani an ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoni kɔnɔna ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛlɛma o dola an ka gouvernement ale marabolo kɔnɔna na o hukumu de la karidon novembre kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na an ka premier ministre courant général de division Abdoulaye Maiga ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsin an ka premier ministre kɔrɔma Dr Shokelo Kokala Maiga kunnafoniya ninnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Shokelo Kokala Maiga ale ka bɔli faba kɔnɔna na ka Mali kɔnɔna o yɛrɛ kɔni cɛci ka taa a kɔ kana na ko dankari kɛlen no o la fɔ an ka lakana tigilamɔgɔ olu ka yamaruya kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ n'u u yɛrɛ kɔni b'a kɛ ka ɲɛsin an ka premier ministre kɔrɔma Dr Shokelo Kokala Maiga ale ni a ka jɛkulu min nɔ ni ale bɛ wele ko MPR ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye M5 RFP ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye o ɲɔgɔn dalajɛ ye ko dankari bɛna k'o la fɔ an ka lakana tigilamɔgɔ olu ka yamaruya kɔnɔna na u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Shokelo Kokala Maiga ko nɛgɛjuru sira ko o yɛrɛ kɔni man ka tɛmɛ fiyewu ale ni AES jɛkulu minisuru ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina ale ni Niger ko o nɛgɛjuru sira ko u yɛrɛ kan kɛlen no ka dankari o kɛ olu bɛɛ lajɛlen na an ka premier ministre kɔrɔ Dr Shokelo Kokala Maiga a yɛrɛ kɔni ka lakana u yɛrɛ kɔni kɛlen no ka wuli ka jɔ k'o yɛrɛ kɔni kɛ ko o sigi sen kan kosɛbɛ. An bɛ taa an ka kunnafoni di soba la Haute Autorité de la Communication HAC ale bɔla ka kunnafoniya o jɛnsɛn a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina Faso olu ka kunnafoni di soba o bɔla ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni ta kan an ka ba Maliba ale kɛnyɛrɛ ye teleso dɔ sɛgɛrɛni ale bɛ wele ko Joliba TV o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Hac ale bɔla ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni ta k'o da Joliba TV kan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Joliba TV ale datugula an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni maison de la presse ale ɲɛmaaba ye Banjugu a n'a ka maaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila ko ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila u y'a yira k'a fɔ Joliba TV ni a datuguli min yɛrɛ kɔni kɛla ko o kɛlen no ka a kunnafoniya kɔn o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ Joliba TV ko ni a datugula ko u yɛrɛ kɔni bɛna jateminɛ k'a lajɛ chaîne fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka ni kunnafoniya ye ka a jɛnsɛn olu bɛɛ lajɛlen na. AES jɛkulu ni o ye Mali ni Burkina ani Niger olu ka bolo di ɲɔgɔn ma jɛkulu ye a yirala k'a fɔ olu lakana minisiri 3 olu bɔla ka ɲɔgɔn lasigi o yɛrɛ kɔni kɛ min kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u bɔla ka papier dɔw ka ale yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya pièce d'identité ni o yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka to don ka bɔ o bɛ se ka nɔgɔya Mali Burkina ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ye papier sɛbɛntiya in ko o yɛrɛ kɔni signé Jumadon novembre kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na. An
Ameta Colina du Savoir la Badala Bugu zone universitaire ale kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ɲamatoba min ni o yɛrɛ kɔni tolen no sa hôtel Olympe ale kɛrɛfɛ zone universitaire la ku u yɛrɛ kɔni ale baaraw daminɛ ku u bala ka ɲama ninnu cɛ walasa yɔrɔ in ale bɛ se ka libéré cogoya min na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni baara in daminɛ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa don novembre kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔ fan fɛ Gawokaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa don novembre kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gawo ale ɲɛmaabɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maire olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka bagan feerelaw ye ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni sigila kun min kama sa o de fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bagan feerelaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigiyɔrɔ kura sɔrɔ walasa lakana o bɛ se ka sabati cogo min na Gawo ale marabolo kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔ u yɛrɛ kɔni sɔrɔ bagan feerelaw ye walasa u bɛ se ka taa u daga yɔrɔ bɛɛ yɔrɔ min ma cogoya min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan feerelaw ye olu yɛrɛ kɔni laɲiniw yɛrɛ kɔni boloda fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan feerelaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka laɲini ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛ kosɛbɛ u ka ɲɛmɔgɔ la wa yira k'a fɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ɲinina ka d'u ma ko u yɛrɛ kɔni jɛnna n'a ye ko u bɛna taa u sigi yen nɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka fanga tigilamɔgɔw ye k'u k'u jija ko o sabati o marabolo kofɔta in kɔnɔna na. An bɛ taa Tɔnbuktukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Dabi a yirala k'a fɔ pont min yɛrɛ kɔni bɛ o marabolo kofɔta in kɔnɔna na ni a yɔrɔ ma jan kosɛbɛ n y'a fɔ o yɛrɛ kɔni na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa pont yɛrɛ kɔni ka ale yɛrɛ kɔni dafiri o hukumu de kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko pont yɛrɛ kɔni ko o nafa ka bon kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni ka dugutaga siraw la fɛn min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidilaw ye olu bɔla ka yira k'a fɔ ko mobili caman o yɛrɛ kɔni jɛwlen no Tɔnbuktu ale marabolo kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni ni olu dɛsɛlen no ka taga ɲafunge ale ni Dabi ale marabolo kɔnɔna na ka sababu kɛ banbagaci ninnu ka binganni wale cɛjugu ye. An bɛ taa Direkaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen novembre kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 14 waati kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni jɛnsɛnna minnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jizɔn ye ko o yɛrɛ kɔni balila ka don Dire ale marabolo kɔnɔna na wa yira k'a fɔ u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko miliyɔn kin ko jizɔn yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to cɛniba o yɛrɛ kɔni donna o marabolo kofɔta in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bololafɛn caman o yɛrɛ kɔni tiɲɛna nka o y'a yira k'a fɔ masi o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a nin na. Halisa an bɛ to Dire ale kunnafoniyaw kɔnɔna na novembre kalo tile 23 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 16 waati a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni sergent chef ye ni ale bɛ wele ko Adama Watara ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka lakana o yɛrɛ kɔni basabati baton olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ko o hukumu de kɔnɔna na ale tora o la ka bɔnɛ a nin na fɛn min yɛrɛ kɔni Dire ale marabolo kɔnɔna ye kunnafoniyaw o y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni su yɛrɛ kɔni tun b'a la ka ɲini fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bozow ye olu yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ u yɛrɛ kɔni sela ka bɔ ni cɛlakan ye su ye an bɛ Ala deli Ala ka bada nɛɛma ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Niger a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Niger jamana maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ dɔ u yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɛmɛ min ni u yɛrɛ kɔni ma a ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛ novembre kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Union européenne ale bɔla ka dɛmɛ dɔ ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin Niger ma dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni fanga yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ miliyɔn 1 ani buruburu 3 ɲɔgɔn kɔ la o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ don Niger ma ka ɲɛsin kun min kama o de ye inondation o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka cɛnni dal don maa minnu kun u kɔni bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma kofɔta ninnu ma. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli belebeleba bɛ an kɔ kɔrɔmadonbagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la DS construction Janginɛ Samake olu ka baara bɛnnen don so plan ɲuman olu de bɔli ma ani ka so beton ka ale da ni e maa o maa ni i bɛ so nɛgɛ ɲumanw kɔ ni i wulila ka se Janginɛ construction ma olu bɛ o baara cɛ ɲumanw de kɛ an ka foli belebeleba b'u ɲɛ ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na.